tile seegin san 2020 anw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔ kana la mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen nɔ n'olu ye dansigi an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ale ka fanga la sa n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ni maa ninnu yɛrɛ sa u ye CEDEAO ma u ka waleya dɔ ni ka o kɛ waleya min yɛrɛ sa ni CEDEAO ma tun y'a fɔ wagati min na u tun bɛ ka u ka ɲangiliw ni ka o ta ka bɔ an ka jamana o kan u ka bɔlɔlɔ kana la sa ni a bɛ wele ko Facebook CNSP ma ni o ɲɛmaa yɛrɛ ye maa min ye sa ani an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa danga n'o ye colonel Asimi Goita ye colonel Asimi Goita maa minnu ni u tun minɛlen bɛ u bolo a ye o maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen danganimaniya o maa ye maa minnu ye sa an ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise o bɛ a la ani wasabulon ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Musa Temini ka taa se généraux ma généraux min yɛrɛ ni a bɛ daminɛ Ibrahima Dayiru Lasa Dambele ka taa se an ka généraux ma généraux min ni ale bɛ wele n'ale ye général Ibrahima Dayiru Dambele ka taa se Bemba Musa Keita ma o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ Umar Daw ale bɛ a la ka taa se Uwahuna Kone ma o mana bɔ yen nɔ Bukari Kojo mana bɔ yen nɔ Abdurahman Babi ka taa se Abdulayi Kulibali ma Mustapha Drabo ale ni colonel major Fakimba Kansai ni maa de tun minɛnen bɛ u bolo CNSP ma u y'a yira k'a fɔ k'u ye ni maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bila ka taa u ka so ko nka k'u bɛ to kiri tigilamaw olu ka bolo kan ni u mago jɔr'u la wagati o wagati u bɛ u wele ka na kiri o kɛnɛ kan. Octobre kalo tile 6 san 2020 nɛgɛ kaɲa 21 o wagati la sa dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko biriga bingani wale tara ka olu sɛgɛrɛ cakɛda min yɛrɛ bɛ yen nɔ sa ni ale bɛ nin dugu in kɔnɔna la ni o ye 52e CICR ye ni o ye escadron GNM ale bɛ korokaw fɛ yen nɔ sa ni maa ninnu k'u to u ka yalala kɔnɔna la u bina bingani wale tigilamaw n'o ye karɔgɛnɛ dina tigilamaw olu ka jan o kɔnɔna ye sa ni u kun kɛlen don ka mugujugu ka o da u ɲɛ o mugujugu in yɛrɛ sa a pɛrɛnna ni u ye a kɛra biriga kilomɛtiri 21 u ka dugu o worodugu yanfan o fɛ sa n'o ye koro yɛrɛ sa ale bɛ Mopti o mara la an ka wolomasiri taba maa 3 bɔɲɔngo o bɔnɛna a nin na u ka bolimafɛn 2 o sɛbɛkɔrɔ o tiɲɛna ani tuguni u ka maramafɛnw ani u bololaminɛn dɔ ni maa ninnu u ye u ta ka taa ni a ye ni maajugu ninnu ta fanfɛla la sa an bɛ se k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a ma dɔn u ka maa hakɛya min ni o joginna ani maa hakɛya min ni o bɔnɛna a nin na u jɛɲɔgɔn dɔw sa olu nana ka na u sorola don olu nana kabini kunu o wulafɛla la sa u ye yɔrɔ bɛɛ ni ka a woloma u ma fɛn ye nka an ka wolomasiri taba minnu ni olu bɔnɛna u nin na u ye olu su ta ni ka taga na a ye Sevare u ka finitigi pankurun o la. ɲɛnaminifɛn tigilamaw ni ale bɛ wele ko dɔrɔgu a feerebaw u bɛ waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se k'u ka feerefɛn ni ka a ladon jamana kɔnɔna la cogoya min na o de siratigɛ la sa an ka ba polisilakaw minnu n'olu ye 12e arrondissement mɔgɔw ye n'o bɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ kunu araba septembre kalo tile 7 san 2020 u ye ɲɛnaminifɛn ni o ye dɔrɔgu ye sa ni k'a minɛ titibugukaw fɛ yen nɔ a minɛna fɛn min na sa o de ye remorku ye sa ni o ye bolimafɛn belebeleba ye u ye a minɛ a sen o de kɔnɔna la u tun kelen don ka mobili in bolimafɛn sen sa ni ka dɔrɔgu ka o don a fan bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la nka an ma se k'a dɔn hali bi dɔrɔgu hakɛya min a tun bɛ nin mobili in a sen o kɔnɔna la. an bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Fasokaw olu fɛ yen nɔ sa u ka maa 20 bɔɲɔngo de bɛ yen nɔ minnu n'olu tunnen don hali bi nin kuma in fɔra u ka dugu marabaw olu fɛ sa bingani wale o talen kɔ ka u sɛgɛrɛ u ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra u sigida la ko u bɛ taga u ka dugu o kɔnɔna la sa n'u b'u ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ bingani wale tara ka u sɛgɛrɛ tɛnɛn su ka taa se arabadon o ma sa Nations Unies ma olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bolila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ko maa 25 bɔɲɔngo de bɔnɛna a nin na o yɔrɔ la.
kɔdivarikaw fe yen nɔ sa an t'a dɔn hali bi n'o y'a sɔrɔ u ka fanga sinamatɔn fila min be yen nɔ n'o ye Ari Konambeji ka taa se Pascal Afin Geza ma n'o y'a sɔrɔ olu bɛna taa jamana ɲɛmaa kalafili la octobre kalo tile 31 san 2020 nka ni maa ninnu sa u y'a yira k'a fɔ ko sibiri nata in na n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 10 ma san 2020 ko jamana kɔnɔdenw k'u ka bɔ k'u ka désobéissance civile kɛ n'o de ye ka ban jamana ka sariya bɛɛ lajɛlen o labatoli ma ani tuguni u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana ɲɛmaa n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye ale ka se ka u ka kow ni ka a sigi sen kan cogo min na a kana se ka kɛ jamana ɲɛmaa kura ye cogo si la u ka jamana o kɔnɔna la o de ye nin maa ninnu fɛlako ye yala a yirala k'a fɔ n'u ma se ka nin ko in n'a ma sira sɔrɔ u bolo yala Côte d'Ivoire ale bɛna se ka jamana ɲɛmaa kalafili kɛ octobre kalo tile 31 nata in na wa ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na an tɛ sɛgɛn k'a fɔ aw ɲɛna aw minnu bɛ an ka video lajɛ ani aw minnu ma abonné an ka page Facebook kan fɔlɔ ani an ka page YouTube kan an b'a fɔ aw ɲɛna aw ka taa an ka page Facebook kan aw ka abonné a kan an ka page YouTube fana kɔnɔna la aw ka an ka video aw ka a aimer aw ka tila tuguni ka abonné an ka page YouTube ale kan tuguni an bɛ aw fo dante foli min na halisa aw y'aw timinandiya an lajɛli la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ